Foli b'aw bɛɛ maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ale ni mabɔkɔrɔ anw minnu sɔgɔlen don Tamtam TV jabaranin kɛ ni wagati in na ko aw ka aw bisimila aw ka kunnafoniyaw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛ ni bi juma ni o bɛ bɛn octobre kalo tile 10 san 2025 ka kɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye ni o bilala sen kan an ka furancɛla fanga ɲɛmaa générali Asimi Goita ale ye a sen bɔ a kɔnɛ kɔrɔla la ka taa an ka maakɔrɔ fɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ko Namori Keita ni ale si bɛ san 113 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la o ko tɛmɛna bunako min kan an bɛna da dɔw la ko walawala ne ka o da aw tulo kan o bɔlen ko yen nɔ ka yira k'a fɔ ko an ka jamana siniɲɛsigi ko o baaraw bɛ sen kan an ka furancɛla fanga ɲɛmaa générali Asimi Goita ko ale ye a sen fa ni ka taga fɛn min kɔni baaradege min ni o tun bɛ ka kɛ an ka sifinnaka maa 1500 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu kunna ni u taara ka baaradege kɛ u kunna jamana baaraw olu tɛmɛni bunakun kan an bɛna da dɔw fɛnɛ na ko walawala ne ka o da aw tulo kan ka kɛ ni lakanako nasiraw ye an b'a fɔ ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ kunun ko Buguni mara la ka dankarikɛ banbagaci wale caman na an bɛna an da dɔw la ko walawala ne ka o da aw tulo kan kunnafoniya kuncɛla ka yira k'a fɔ ko an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kalanko olu sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na ko o y'a yira k'a fɔ ko an ka duguma kalanso min bɛ yen nɔ ni o ye kilasi 9 ye ka yira k'a fɔ ko walanda min ni o bɛ kɛ ni a bɛ kuma faransi ka kɛlɛw ni a ka wulikajɔw kan ni an ko o ma ko la révolution française an ka minisiri ale y'a yira k'a fɔ ko ka o jɔsi ka bɔ kilasi 9nan kalanw na ninnu de bɛ an bolo kɔrɔ minnu bɛna walawala k'u lase aw ma aw ye aw bisimila. Ko dugubila ko o ka fisa ni lada wuli ye o hukumu kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo o ta ko 30nan o kɛnɛ kan ko o bilala sen kan an ka furancɛla fanga ɲɛmaa fɛ générali Asimi Goita ni o hukumu kɔnɔna na ni a ye wulikajɔ kɛ sɔgɔmada in na ni ka i senfa ka se Jikɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jikɔrɔni para ka taa i ɲɛda an ka maakɔrɔla bi an b'a fɔ ko Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako faaba kɔnɔna na ɲɛɲiniw senfɛ a yirala k'a fɔ ko min si ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ta ye ni ale tɔgɔ ko Namori Keita ni ale si bɛ san 113 o bɔɲɔgɔnko la an ka furancɛla fanga ɲɛmaa a wulila ka se a ka fɛn min kɔni jabala la ni ka taga duwawu ɲini ni ka o kɛ a fɛ ko a ka duwawu caman ni ka o kɛ walasa jamana ka basigi o bɛ se ka sabati cogoya min na bɛn ale ni kelenya o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko nin baara kofɔlen na ko an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ko ale kun dɛmɛnen don ni an ka minisiri ye mun ka baara ni o bɛnnen don kɛnɛya o sabatili ma ka yira k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na Jikɔrɔnikaw fɛ yen nɔ bi ko fɛn min kɔni ye donbolo kɛrɛnkɛrɛnnen ko o taara ka o di an ka cɛkɔrɔba ma ni o ye Namori Keita ye ka o kɔmasegin na ka yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ fɛnɛ ye duwawu don kɛ ni ka fɛn min kɔni ye kumaw fɔ mun ni o bɛ kɛ jigisigi kumaw ye ka yira k'a fɔ ko a bɛ duwawu kɛ walasa fɛn min kɔni ye jamana ye ta fanga ko ala ka se ka o don an ka jamana ɲɛmaa la ale ni bɛn ale ni kelenya o ka se ka na maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen o ni ɲɔgɔn cɛ o sɔrɔla o kibaruya kɔnɔ ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ ko jamana ka siniɲɛsigi o sinsinbere ye a ka sifinnakaw ye ninnu kɛra kuma ye mun bɔra an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ale yɔrɔ générali Asimi Goita ka kɛ ni baaradege kɛra an ka sifinnaka minnu kunna maa 1500 ale ni 39 ni olu ka kulu 6nan bɔli o nun donna kunun ko fɛn min kɔni génie militaire kɔnɔna na ni an ka furancɛla fanga ɲɛmaa a ye kuma caman fɔ u ye ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni kalo 6 baaradege min kɛra u kunna an ka jamana tabiya ale ni fasoden ɲumanya o nasiraw bunakun ka yira k'a fɔ ko u ka u jija ka u cɛsiri barisabula ko u garisɛgɛ donnen min filɛ ni jamana ka forobacaw olu la ko fɛn min kɔni baaradege min ni o kɛlen filɛ u kunna ko o kan ka kɛ sababu ye u ka wulikajɔ belebele ni ka o kɛ u ka se ka mara nati u ka baara nasiraw fɛ ka fasoden ɲumanya ni ka o yakubaya ka o bila sanfɛ ka o bila u ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛ ko o b'a to u garisɛgɛ donnen filɛ ni baara min na ani baaradege min ni o kɛra o kunna o tɛna kɛ fu ye u ka baaraw kɔnɔna na ni u bilala jamana ka cakɛdaw la o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ lakanako nasiraw fɛ kunun ko an ka togoda min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Mamisa ni ale bɛ Zancɛbugu kɛrɛfɛ Buguni mara la ka yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ ka dankari kɛ fɛn min kɔni banbagaci wale maa caman na wagati min na ni u kun b'a la k'a fɔ ko u bɛ u ka tajiw ni ka olu ta ka taga u ka fɛn min kɔni baarajugu olu kɛli la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye cikan di o taara ni ka o di an ka finitigilakaw ma ka se ka u yɔrɔ fɔ u bɛ nin baara kofɔlen min na o kɛra sababu ye ni an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ ni ka taa dankarikɛ u la o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko o baara min bilala sen kan ko o kɛra sababu ye banbagaciw ka moto caman an ka finitigilakaw ye u tɛgɛ kɛ o la fo ka taa se fɛn min kɔni ye minɛn camanw ma ni u bɛ u to u b'u ka nin waleya jugu ninnu kɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni o fɛnɛ kɛra nisɔndiyakoba ale ni setigiya ye an ka finitigilakaw fɛ ka kɛ ni banbagacikɛla ye anw ka jamana kɔnɔ o sɔrɔla o kunnafoniya la ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan.
o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ k'a fɔ ko nin kɛra hakilinaba ye mun taara an ka jamana kalanko olu nasiraw fɛ ka kɛ ni an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kalanko olu ma a y'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka duguma kalan min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko kilasi 9nan k'a fɔ ko fɛn min kɔni walanda bɛ kɛ olu fɛ yen nɔ kabini wagati jan ni o bɛ tali kɛ tubabu olu ka waleyaw ani ka kɛlɛw olu nasiraw fɛ ni an ko o ma ko la révolution française min taara ka o kɛ san 1779 ale ni 9 wagati o y'a yira k'a fɔ ko ka o jɔsi ka o bɔ Mali kalan na o hakilina in taara k'a yira k'a fɔ an ka minisiri fɛ ko fɛn min kɔni a walanda in ye ko a nafa foyi tɛna se anw ka jamana ma ko yani o ka kɛ an ka jamana kɔnɔdenw kunna kalandenw kunna ko ka kalan kɛ o kunna mun bɛ kuma Mali ka danbe ale ni an ka kɔrɔlenw ale ni an ka waleyaw olu bɛɛ lajɛlen kan an ka tabiyaw o ka se ka ta kosɛbɛ ka o don bala ka o ɲɛfɔ an ka sifinnakaw ye o ni o hakilinaw olu ka kɔrɔbaya o kɛra fɛn min kɔni wagati la kalo damadɔ kɔfɛ an kɛlen ka an yɛrɛ sama ka bɔ fɛn min kɔni ye francophonie ale jɛkulu olu cɛma o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ne ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ yani an ka bɔ ɲɔgɔn bolo an bɛna taa fɛn min kɔni ye sanjigo olu nasiraw fɛ k'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko dɔgɔkun kɔnɔna na ko Bamakɔ ko tile fanga ale bɛna bonya kosɛbɛ mais k'a fɔ ko wulafɛlaw fɛ ko an bɛna kabasenw olu sɔrɔ ni ka caya ni an bɔra yen nɔ Kayikaw olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ ko funteni ko o fanga ka bɔ yen i n'a fɔ ko o ye Kaye dɔnko kɔrɔ ye o hukumu kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko température ko o bɛna taa i jɔ 38 o ɲɔgɔnna o bɔɲɔko la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Moptikaw olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ ko fɛn min kɔni wagati ale bɛna tila tile ale ni kabasenw olu ni ɲɔgɔn cɛ o fɛnɛ hukumu kɔnɔna na an bɛ taa Gawukaw olu fɛ yen nɔ k'a yira k'a fɔ ko tile ale barika bɛna bonya ye kosɛbɛ kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni kabakolow ye ko olu bɛna jɛya ye ani an bɔra yen nɔ an b'a fɔ ko fɛn min kɔni n'i ye a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko an bɛna tileri sɔrɔ kosɛbɛ ka mɛn k'a yira k'a fɔ ko wulafɛlaw fɛ ka caya ko sanjiw olu kɔni olu bɛ se ka na o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ ko nin bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tam Tam TV jabaranin kan k'a fɔ ko ka aw sɔgɔlen to an na kunnafoni di ko nasira fɛ ko aw tɛna fɔ aw jigikɔrɔ yani an ka bɔ ɲɔgɔn bolo an bɛna nin bamanantali ɲini ka o fɔ aw ye ko k'a yira k'a fɔ ko maakɔrɔba ko ale sigilen bɛ min ye ko sifin jɔlen ko o tɛ o ye ka kɛ ni an ka kunnafoni di so bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasala